No elidigo afuka wali mondo ko wali jamana ka ni yeti yani ko ne ko ka jawara ko ya fumbi mbe kongo wali ndi be nyoro abe bi fuka be wali mondo ko bismillah dura fm atmaso bay mon siratkela no funu chamo mbadi be ambulo koro ambe na shoni sikuka no mimbe el haji mamadou gaba mimba le ko fo ka kuna funi awikado be kuma so ngonna na abe hakri jigi gaba international ni jara koroji ka bola ka do jara koroji mbiri kono dingeni no be awikado gindo ko fo umar gindo ma fo ka wali mondo no ko ka gindo ka maiga wali ngo minye awikado usmani jabati ani fuli kaka bilibele mbi fo ka wali mondo no ko ka jabati akafe ndi ndika bela kuna anye minye arabukati ya odoke abisura wa suma bara suma do ko suma o ko yena fiake do na fo arabukati ko suma do ala mi jabati jawa abi ko kaka kana jabati ka arabukati jole ko ni ka suma ya bara do na dala linina afa ngamo de mo ya jamfa kana dala linina jamfa kana ali ni ma da ko ba do ko yikani ambita segu ngere do ke abdurrahman maiga ndo wasigile be segu na furumuso nyale ambu fo ko wali mando ne ko duma ko amaiga ka ni chesiri ndo ko mana sa meri ngonna na ambe fulila si mi nyingere dinge ko ala kan wake mimbe talike awika do kulbali keninga mari kulbali ala kan wake ko bana telefoni ambita nai suwarde bongo ndo mi nyi elhaji mamadou gaba ale ka babudu ko mimbe talike karo klinani no ye juin ngalo 2022 c'est dia wo kan nyanje bilibili minno kanga ke way kaddo akmani mbudika ako nyugo nyingere kono be gancha mambi way kaddo obison gadda o temene ngo kabuyi be bisika na ke ko chama minga tabaka la fo minya anga jama nyama no be ashimi ko fo lay kayeli kaddo ko ni fenni way kaddo abi ma chama ni sonja abi jama chama ni elhaji mamadou gaba ako ni je temene ke kai ka fo minye way kaddo ni yibulika jo minumbe be ka ken wati la ban ngonna ka jonu chesiru awekado luko ni beta machine chama go gira auna gere ni ala ma minu be no ya awekado ko ngere no ya bawi no nye shine be sede awu ma awu ni sede awu ni nwanje le bi se ka no ya chugo ko de sira tigala abu ka wuli ka jonu ka chesiri ala ba de ko awekado abinyi kan no bokoi abu mimbe tarike awekado ko funi dumo chama be awekado ko ni be ka nyeshi awekado jama na de minu be ele ke me ka nyeshi aminu ma awekado fen jama be mimbe na nyefo ko de sira tigala hakli bal ka luklita ani wulum la no yemme ka lo isa 22 on ga ministre min be na be tare ke ministre des affaires étrangères Ablaye Diop ale wuli ka jokke ka away ka do kuma nu chama fo be kuma wati min abu ni so jali do buge mi nya Ablaye Diop yi abu be ka ni so jaka fa min fo o de ka fo ci de min be ni away ka do anu ko ni no be an ni se dawo ni nyanje ka do lu be ka na fo ni min di na fo ni no lu ka ni ko so be ako away ka do mi do ni ko bi an no ya bi ni ka ke kula ka bi anya damine no na away ka do amu la so folo ko de stratégie ibai ka fo ko yin minya abi na fo samet buli abi na fo buli ni sira sametri labama buli do bangana o ba fi minga gela bela ode awai ka do sametri labai ma be wati mina ode awai ka do sametri labai abu bi gel akagelen ko so be nga ani so ja abarka bi bunya ko so abu ta bunya je temene ibai ka fo minya awai ka do sedeo ko de mana nyama fembe be gel kera minuna awai ka do anake o chama be minu ye fomeli so aunga tabulula ani aunga haklinata bi na fo anulu taw o kera kilenyi mateka ko ako de sira tigala fere ani dabali minum be minum ganga la soro away kado abela jele Ablaye Diop ya fo jugo mi akacha ala fo biso nga nyesoro ako nu ya soro min be talike away kado fere ko ani hakila minum be nu lu ko ni kacha ko soro ma chama ngoni be minum ngoni dambala ka fo dossier min flene no ye mali dossier akacha ala fe ni ngoyi nake away kado ako bandoy ani ngoyi nake ako no ya toy ko ni je tmileke am bali make ni anje no ke dobe adam barake nyu no be tugule o kanyama ko fo no be for nya simbe ko fo Fonya sibe ale ko ni abise nya fon famina aya beke aya bela maga min bi se ka to mali away ka do am bella fiya min no fe ko so chugumi akilla digina min ni away ka do sedewo ani mali ni nyanje min be tarika away ka do ko ngoni agelera ila pundi do wale wati min be no away ka do transition kan wati ke o de ko ingele roy sedewo ko ni nani ta ki jo away ka do kalu tani flala wati temeno na wati kele na aga mo na kalu ngwa ani nani na fo kana ke kalu ta ani woro aga mo na to kalu
muga ani nani kana soro yani ni mbeka ke CEDEAO o ikado okunganga nyanye bake kalo kile muga ani kele no bitalike mmakalo en 2022 okunganga ke akara katibita bo chama mbade be ulude kera so wi o imbora do ko kabla kalo kile nani na o minye angu CEDEAO ani nyanje ko imbita bulo minga to ba ka ala fabi na fo nyanye o ikado abinyiri kan noya o ikado binyiri ka soro ko ni hakriba janvier kalo 2022 akalo kile konondo minye yuma di CEDEAO lui permettre ka nyeshi awma ka ankuru ka fo angoni lui an simbo ani nyama ka dunga bo nywanga an simbo la folo batiri ka ko akoni ngoyi mbela dilembi talike minga ode awekado an ni CEDEAO ka bembalia ma bi doni mele ko bi mali ani CEDEAO kusoro klinani benya mana bomba ka nyeshi yoro mima ode awekado CEDEAO ka nyoye bani nyoye bani kibaya duma minumba ko ani hakila ni mirna duma minumba ko ma do be ko jama nyama no be ashime guita ko fo ka yeli awekado ko danga yeledu ngene ngande ashime ka yeli ko na ma do fra awekado ni so jaka ti fe ngwala fiu akoso bunge jete beleke nunu nyere no e mwai ka seria sigi de do be no article witi ko ni anyira ka fo ni ko yin na bi ke jama nyama femfe abeminu ko serni abede kanga yekane ko wa ko inganga tena awekado ubeka sirafe ako kumana colonel ashime guita awekado mwa anyama kura mimbe nu dona awekado alebina ta laje mwa ka awekado marababi nge anuba kiriti gelaw uluye mimvo awekado ka gerende kuli ka bo malika ko imbe mina ta danganya ka bedela tige ke kalo klinani ni ala sorama akelaw amakewo ashimika yi akela kono awekado okoni mbla nyinu ye la nyinu minu lu ko ni keledu wa awekado ashimi yeri ko de farakadi jangote binya awekado ashimi ye ma minu mbla kata awekado be nyini kata kuma kan jamandi no bitalike to ko nyama banga awekado aleka la nyinu kono nana abisika kya ani ashimi yera ko bi jafana yi ko na ma yedun akola ba awekado abila ke gedai ma bi do ke hadi bianga here be mina ala kulati so le mo ko ni yuko fatire e haji mamadou gaba ko ka bilo boli ni bunya bala Malma ne nyama bunyai aseba koro jalanye hadi bi ambaira kon bolo ku so le menura FM ni la bi kono to ani nani to mi muru duru la sili o ke ka bo jala koro jikko mani wala dala ne du 76 33 43 03 nyama ni te ka chile ma munya ka butiki kala la ima da tigare foma munyo so de bama ko ne be mbulu do me bone ale mariam kulibali muso akumara akobe na ka fa ko muye sari akura munne abena sigi senga sari akura munna be talike munye kalata munno luka ngaburuda anga jamana kono wati na natawla ibe na ka fa ko asara kurai munye bengalenta alade mamunu ka transition ni ka amara ni wati na ani opposition akada kata fara société civile ka nyema ko ubelente munye sara kurai ula watika baka fola akoni duye jetemna kalade munye sara kurai nyema ko akoni asema fura ko adira munye parti politique moma wa ibe na ka fa ko adira munye société civile mo fena umade bela direnga ajetemna ka asensen ni feta mumbi boibe se ko ulasi ama watika baka fola ako datimino ya ila ka foko muye politique ma chama mbe esa na kura mune abena tamu ye kalata kwa nyene bo u fela ko te boy ko kata fara muye société civile ma do fena kam ema ko ulu fena fela ko te muye ni sara kura muye wada lula ya ila ka foko da lumbu bulo ka ila ka foko te jenai sabe ko ni sara kura nyema ko soli chama ko ole ba ala kiri buna kun kana ka wako ali ni na ne politique sira fena ye ko jan chama ne dale me ni sara kura akonna ula sira ali bi fatiga ba muye mariam kulubali na be ko ma ko stagiaire do ayira ka foko munye ni parti politique nu ne ma ko ayira ka foko te deni sara kuranye bi wa utina jena isini fatiga ba ka fola akomuni ya jitemna kala je ma do rebendo de amadou aya ale ye cadre de changer de parti regroupement politique ale ko ni aklinata oji ale ya ira ka foko ni sara kuramunna abena tani ni fe munna urutina jena bi ko urutina jena isini o sabge ni sara kuranye ta ka jitemna kala je munye ministre so mbe nanga mako ministre de l'administration territoriale nyama ko do kumbe kala ta ko bela jeni ga anyabo ko ni sara kuraina ibe na ka ko o kalfale ko o teta ka kalfale ministre so mabbe ko abena ke je guluba kerni e fanya ko rutina jena bi kutina jena sini wala ko fe ya ka ko ni sara kura mun abena ta senga ki ba jite mina kala ko ministre mun no ngama ko ministre délégué chargé des réformes politiques et institutions no o ko fora bi abe ibrahim igasa maiga ko o ko fo ko ale de be
kalata ko in bela dele ni ka alabe wa ale de fana be kila kale na ni ka taji de mana premier ministre ma sa fela fe mu de parti politique ni ga ila ka ko ye fenye fe mu no litna jena bi ko litna jena si o sabe ko nyami ni ko obesika do ala o tika baka fola ako ali bi mu ni parti politique ni ga ila ka ko ali ni ya ka ko lu ma so ni sarema ni ma ko awro ko ka tangoy ma mu ira bena blaka de kulu mu no bna ski senga de kulu mu no bena kalata ni ga anyara bo ni ma bena ka ko sente mau ulle bu bulle ngoni shi mama mu no bna ngata ko ko nyana bo mu ne parti politique ni ga ila ka ko ye fenye fe mu no tna jena bi wa fu tna jena si ga patrike baka fola mu ni ma do fana be ale fana ya klata ni ga adi ale ila ka ko ni projet mu na asibe fe senga neta na be ni sada kura ko fa ka shi kalata ma ko sada nyuma bele bele sabu ko ni ya ko yele ma dunala o ya chama ni ira wati te mununa anwa kalata ula akukumu ye kalata u ba kala so bi ni ga fulugu chama wuli mali do ni nyoko tila la ko ni sada kura mu na be na tata te munana ni ma fulaga ni mirna mutani no be sada ko fa ka shi kalata ma ni ma ko ni mbara ko asigira senga ko be ka so bi mu ye kalata clean kalata jale ko fulugu fana ko obe do akoina da fasi ko ni ga fola amon me do na ko bi agelala no mu ye parti politique ne jamana maraba no nyoche aka jafu ata bla mu sur civil maula nyama ni projet kura mu na bna siki senga nanga mako projet de loi électorale nyama ko ubeneta ala na ko ni flani kanya sema ka bo so de ba mako ale ko nana mami sema ni gala ya ko de Mariam Kulubali ba ma ga nyama ibunya ubana aywa ndo bunya jaranye bunya barka yere foki wali mando ni chesiri minya awai do ambe temeni fasiri lendi panda alibi amba leta Musa Sayon Kamara ame kumambe lendi panda kono so madena ndo minya awai do aye mami ndo fasiri o de be imamu Mamudu Diko ko ko fo lekirele kunu awai ko jumedi l'éclairé les visionnaires. Les visionnaires. Oui. L'éclairé, les visionnaires, le patriote. Basite. Musa Sayon ako minye kunui ta ko muga ani flana min no kera na bi talike ko forum de Bamako Mamudu Diko minye awai ka do éclairé akmana ako fuso dem ban tambe otajila maraba fe maraba minu ngafale do jamane do daba ku do dabo ka kuna ala ni ku ba faranywanga ni mbede simbe ala ako kuma o maraba ru de be anguna wa minye awai ka do communauté international no nyamai lu fana kafale do jamane do ka awai ka do horiya no ka da madiya kono awai ka do lu fana be ka kewale do ta ni ka nyeshi jamane ma Imam Mamudu Diko minye ex autorité morale M5 RFP ako awai ka do aye taklida taklimi awai ka do abina fo adambe gazo sededika akera kunu jeudi do minye forum de Bamako akera okeleka ako minye transition marabou takli ko ni dara ulu nyaw aye korofo do ta ko lu segere ako ninjay no ye dine marabai ajira ka fo amaraba minu be anguna be mawdo minu ngoni awai ka do ukafale do uyadale do minye maka min bu da maka inga fari ako boli ngoy communauté international lu fana be awai ka do ka diji baya no ka jamane ya ko konnana awai ka do lu fana be ka awai ka do ko do buluda classe politique no be anga politique mo ko fo ako ka do ka fo aye do fo lu fana ma fo ka ta fo société civile Mamudu Diko ni be gushi berekele da ka teme ajira ba no ye Musa Sayon Kamara ako awai ka do ka éclairé minye Mamudu Diko ako sanduru e kanu duru sake kanu duru minye sanction no be nyangiri ko fo se dawo ye min ta ka nyeshi awai ka do awanga jibana bay man no be ba mali ba ko fo mali e ka do ka fo Imam Mamudu Diko ale ma ye min do ne do ko so be sabu minye wati teme no na gram Boubacar Keita ale ka shuruli ka bin ka bo jamana nyama la Imam Mamudu Diko ay joro ba awai ka do aye o ke ola ko Imam Mamudu Diko ale de kuma ka nyeshi awai ka do transition o marabo ma ka nyeshi communauté international olu fana ma no be nyama ko fo ako ko nyere bela dire kera awai ka do ta ko muga ani flana forum de Bamako akere ka minye awai ka do atem ku nyeshi ne be mima musula ka olu ka taburo ani be ani kilinya ani jamana awai ka do no be farafina ko fo o ka nyeta minye Mamudu Diko akumana ko inga
akoni ngoi minye awekado kakumani musolakawi o benedu be o fana benedu minye nakana sigatala development no be yirwa kofo o fana sigatula nga le bi fe ka adon akake oye o de fenye femi no kada le nga le bi fe ka adon angambe bench mema angambe lakana mema angambe awekado yirwa mema ijamana ngonda akoni eje temeleke ambe tabulo minga ko bi minye ba maliba ale be kumo deka sabu faso de minu be maliba ngonda na ko mawdo minu tambe berela ye kuta awekado ko tajira akoni eje temeleke iba ka fo o tambe bela ma minu fe o bitalike awekado maraba minu yerebe anguna maraba minu jamane do o kafale do o ya dale do minya awekado aruga abeni mbeko ko ni eje temeleke communauté international ulu fana mo ye minu fana tumbe awekado uka awekado disibaya anu ka yere bunya awekado ma fem ma baya ngono o tumbe o konnana ako ale ko ni dablo minge ko bi minya awekado ulu communauté international o hakila ko jamana diu nganga to awekado ni tabulo indila akoti jamana mi mvle nini awekado ube jamana kono diu mbe kansa doni muri appétit la akara kundu ai ate wuli no binya awekado ko ni be afasiri ni ba mbada ibi kana e doni bi jija afasiri ibi to akono ko ni kla afasiri akuma mi iyere hakiri na mi ibo dida no de afasiri mi vo to akono ni ma fembo ala fiu kana femba otike o kona halibi afasiri kuma na ko akoni ngo ingere gouvernement awekado amado unyela ko diplomatique mi numbe no ye mami num bora jamana ko kono kana barake maliba ngonna na awekado ulufana ube ukumekele ngonna akoni ngo ina minye awekado ni eje temeleke mamudu ko kuma na de ako awekado ko ngoju no be famine ko fo o be awu nka jamana ko de na yambi l'insécurité lekada balia obi ya dijum o fana nyonye nedu awekado ka fo ko on ne cherche pas une solution wa ni be sena anteka fere nyini de yaiwa bora ika téléphone ko yimbi lama Facebook ko yima o be ka fe jama fo sa te bulim ko laje no minye ni manu rubela jele awekado ode fombe abe fasiri kono ne ka kuma gila ne unte ko kuma na saminye awekado abe dabulo minge ko bi mamudu bi ko ni kuma kan mu fo ali bi ajira ka fo minye jamana kono do me dabulo minge ko bi abi na fo jamana kono do yere de tunuli ode ko ni fenye femi ni abulu daledu ajira ka fo minye awekado bi no be ka boli minge ka kuma inchaya wati do bike kalu tani sheji wati do bike kalu munga wati do bike kalu bisala ako awekado ukambu nya do ni tiza ko do ka fo moyi mi bi se ka fomia akwa mi dun mele ko bi mi nya awekado mamudu digoi ako tradition awekado abi dabulo minga dabulo do mi awekado abi nafo awekado abi maka manangwa ako ni alaje autorité moral M5 RFP amada odromo goi akuma mi nyi awekado classe politique ani société civile aye do fo ni mbela jelema ka ira ka fo mi nyi awekado classe politique olu ko ni tout tabulo la olu tunnedo ba société civile yere fenje ko mi nyi awekado ni oti ako ni ngomi vle ni mamudu digo ka kuma tani wati ngona la jango te wati mi ngona nana minya awekado bomoko anisedewo furugu ni fon bu ni nyoje ka nyeshin tradition ma ako gouvernement ale ko ni tabulo mi ngel ko bi kalu muga ani nani ubu kuma kan wa uno kuma kan bila ta sedewo ka kenaka mimbe awekado kalo kile nani ko fo o sedewo dum kalo tani fla ani kalo tani woro sedewo be o kuma dila ako ni alaje embargo économique et financier mimbe an dala hali bi asisi ne be an ka kalo kile kono don no janvier kalo 2022 c'est au sommet au minno fora awekado mamudu digo ka kuma kan be ka bo ka be o wati ndi ko ma bi do ke ya rabbi ya majamani hadi bi ala ka baski no fasiri la kuma ba ye minyenzere ka mimbo musa sa ngo kuma na lende ko nan kono no ye mamudu digo ka foli ko yeni ibu jabala won be nyama bonya ajaranye ambeta amai awo ambita tira ando ko kele ko ni bore mi do fanya me mi mfombe de fasiri ya fosa ke ngambita korfa bi kono ekere bi afoya ko ante peuple mimbe esumi alka kanate ka anto peuple na wulila kan disi fana da mi mumbe ka ange peuple sumi na yan disi do fana na anya arugai ko anga tatia anda nyilgalike autorité morale be min no fe akanya fo ahimu tanyin anyin ga akonya fo ni sécurité ko do abeko mbemfo jadi zulu do abeko mbemfo farafina ni nyema be ba dombi ka wuli ka joni malika chesire mi wala ayi o nyadi mi kono dimi toyi o so e ko tugodi o nyadi mi o te kono sisa za mindo ezi ko nyere ka ato ka lama fo
a dabo kunde akata bindo kulo wa tari ko imbi chugudi awanyama ni ko ni ko jati mine ka laje oh bon atwo bla kama ka fotan aywa zaini ko ni fendo aywa dona na tawla ko na tia wakati le be chembangi wakati le be chembangi aywa nyama wakati le be chembangi de kuma info ka gelendi jamana kuma ka gele aka gele ne oh ni kuma na dro ya fu ya bala bujali.com suna arrogant non c'est trop dur bon alkuwa ka kila ka sigi tuguni ka asika bon ka kila tuguni ka fo ko na ale kila ku ka ale mine ça veut dire que a yɛrɛ b'a dɔn kumakan min bɛ ka fɔ nin tɛ a fɔ waati de wa ou bien a man ka fɔ de wa ayiwa ou bien n'i ye nin kuma sugu ninnu fɔ i bɛ minɛ de wa ayiwa ɲɛmaa nin ko in kɔni ayiwa an bɛ dugawu de kɛ sa mon ami i bɛ ka siran kuma in ɲɛ dɛ n bɛ ka min fɔ kɛnɛ ma mon ami on s'en perd on s'en perd tɛrɛ ɲɛmaa nin ye fɛn dɔ de ye a y'a fɔ cogo min na i ka deuxième moral de ka Djibril Touré ko il faut passer à autre chose voilà o tɛ don baasi tɛ parce que ale de y'a fɔ a bɛ bila minɛn min kɔnɔ ɲɛmaa mun ye imamu ale de b'a dɔn wa n'o y'a sɔrɔ a y'a fɔ ni ŋaniya mun ye imamu ale de b'o dɔn maa si t'o dɔn ni imamu yɛrɛ tɛ an bɛ dugawu de kɛ ayiwa ala k'a kɛ hɛrɛ ye amina yarabi ala k'a kɛ hɛrɛ ye o de don ou bien hakilina jumɛn de tun bɛ na hakilina wɛrɛ tɛ ne la o ko in bɛ cogo min na sa bon a ko ne bɛ min fɛ dɔrɔn peut-être Asimu ka Usazu wele a bɛ min fɛ ou bien min don a k'a fɔ dɔrɔn u ka ɲɛfɔli ka kɛ jamana ka se ka ni min don n'a bɛ fɛ Asimu yɛrɛ de ka taa ou bien ni Sogɛliw de don ou bien ni min don ou bien n'a bɛ fɛ jamana ka basigi cogo min peut-être politique ni hakilina dɔw b'a fana donc ni gɛlɛma k'a la o de bɛ se k'a tɔɔrɔ ka nin kuma ninnu a bila nin kuma ninnu fɔli la o fana u ka gɛrɛ ala k'a ɲininka ko in bɛ cogo min ou bien ni min don n'o de ka d'a ye o k'o fana kɛ a fana tɛ maa dimi ye o abada abada o sera gɛrɛ ala k'a ɲininka n'a fɛlata ye mun ye a b'o fɔ o diyara i ye dɛ bisimila taa ni fasiri an ka yan bila nouvelle édition ɲɛma ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni ale ye bisimila sangafɔla kogo ta la ɲɛma i ma da ala ka hinɛ furi la kosɛbɛ mun ye Demba Konte a kumara a ko k'an ka taa Douentza n'an taara Douentza dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Boni ɲɛma mun ye Boninkaw Sunabu ye bi datu ye koyi o sabu kɛ an ko min ma ko embargo mun ye diinɛ marifatigi ye n'o bɛ jarisiw ko fɔ u kɛlen bɛ ka taa embargo ni ka taa sigi mun ye Boninkaw u da la Wasikɛ b'a ka fɔ la a ko kibaruyaw sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko mun ye groupe armé dɔ bɛ yen groupe armé min yɛrɛ bɛ yen ɲɛma n'a tuguya ma dɔn nka siga foyi t'a la ko diinɛ marifatigiw do koyi siga mun bɛ yen n'an k'a ma ko unité nationale numéro 16 RN16 ɲɛma ani Boni yɛrɛ cɛ ko a tɛ taa tɛmɛ kilomɛtiri 15 ɲɔgɔnna o kan i bɛ na ye k'a fɔ ko diinɛ marifatigiw de kɛlen bɛ ka taa sira kɔni ka taa a sɛbɛkɔrɔ da maaw ɲɛ kabi mun ye arabadon n'o bɛnna mɛkalo tile 25 ma u kɔni kɛlen bɛ ka sira da maaw ɲɛ maa ti taa maa kɔni ko o tina Wasikɛ b'a ka fɔ la a ko kibaruya kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko nin diinɛ marifatigi ninnu ɲɛma ko u diminen sɛbɛkɔrɔ diminen don ko mun ye Boninkaw kɔrɔ koyi o sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye Boninkaw maa minnu sigilen bɛ Boni nin waati in na ko olu de ne bama an ka fɛlɛfama n'o bɛ an ka lakanabaaw ko fɔ k'olu de bɛ ka bɛnbɛnbɛn cɛ ka ɲɛsin olu jarisiw ma an bɛ don min na ko bi wa ani an ka irisiw na an bolo dilen don ɲɔgɔn ma ko an n'olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka bɛnbaliya ta ni ko olu sɛgɛrɛ Wasikɛ b'a ka fɔ la a ko nin waati laban ninnu kɔni ye a yira k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigi ninnu ye ɲɛma ko bingali kɔni tiɲɛ bɛ don min na ko bi bingali yɛrɛ ɲɛma ko n'u tɛ ni kana ban ti cari o siratigɛ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko diinɛ marifatigi ninnu Boninkaw kɔni u tɛ fɛ k'olu lafiya cogo si la o sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko hali n'i y'a ye bingali fɛn fɛn taara k'olu sɛgɛrɛ ko siga t'a la ko a bɛɛ bɔra Boninkaw de yɔrɔ ko Boninkaw de bɛ kunnafoni ni k'o di mun ye armée ma ani irisilaka minnu b'anw fɛ yan ko Boninkaw de bɛ kibaruya kɔni k'o di olu ma o siratigɛ la mun ye nin diinɛ marifatigi ninnu ye u taara embargo kɔni ka taa sigi mun ye Boninkaw da la maa ti bɔ maa ti don sira mun bɛ yen ɲɛma n'a bɛ bɔ Douentza ka taa a gosi Boni u y'o datugu tari sira mun fana bɛ yen n'a bɛ bɔ Omori ɲɛma ka taa gosi Boni u y'o o fana datugu cɛ ti bɔ cɛ ti don Wasikɛ b'a ka fɔ la a ko k'an kɔni bɛ don min na ko bi kibaruya
kura kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye armée malienne ye n'o de bɛ an ka lɛfama ko fɔ olu kɔni ye pankuru ka a wuli ka taa yɔrɔ in ka taa a salo ka a lajɛ ne bundeli n'o bɛ se ka kɛ cogo min na aradariw bɛɛ lajɛlen fililen don yɔrɔ in ma nin waati laban in na mun ye bamanji minnu n'u kɛlen bɛ ka taa bonikaw k'u ni tɔɔrɔ nin waati in na ka anbariko ta k'a sigi u da la ko min ye mali lakanabaw bɛ wuli ka jɔ la mun ye don o don i bɛ na k'a fɔ ko wuli ka jɔ k'u bɛ k'o kɛ walasa mun ye anbariko in a bɛ se ka bɔ bonikaw de la cogo min na ka fɛn min kɔni jɛlen don ko siga t'a la ko sɔɔni ko mun ye bonikaw k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye armée a bɛ n'u bɔ mun ye jɔnjuru mun ni bamanju kɛlen bɛ ka taa sigi u da la ko sɔɔni ko mun ye armée a bɛ n'u b'u da la nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla o de Dɛma Kɔnte maa min bɛ ka ɲɛmaa i bonya o b'a la. Nɔgɔ jama bɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn nɔgɔ n'an y'an nisɔndiya ka awɔ i k'a dɔn an disi gosi ni lakana ye n'a bɛ sécurité ko fɔ nɔgɔ min ye sécurité wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye kɔnɔbara jiginɛ n'o y'o fana ka sécurité nɔgɔ o de siratigɛ la IGREC Dunbiya a kumana indicateur de renouveau a ko awɔ i k'a dɔn min ye 2022-2023 a min ye campagne agricole a bɛ sɛnɛ a b'o ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko papalijugu bɛ a nɔfɛ dɛ 50 kilos engrais nɔgɔ min ye sɛnɛkɛlaw ye o tun bɛ min san 2000 ni dɔɔni an bɛ donni minɛ i ko bi awɔ i k'a dɔn marché noir a bɛ sɔrɔ o de kan koyi wa o yɛrɛ fana a sɔrɔli fo min ye 8,000 i k'a dɔn ni mun tɛgɛ kari ka don i jufa la k'o bɔ nɔgɔ i t'a sɔrɔ dɛ wa o ye ko ye ko min ni a gɛlɛya ni a barika bonyana kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya an ka sɛnɛkɛlaw ma an bɛ donni minɛ i ko bi min ye awɔ i k'a dɔn fakɔrɔ ni bakɔrɔ minnu bɛ so n'u dɔw bɛ soforokun kɛ foro belebelew yɛrɛ bɛ dɔw bolo u b'a bin ten da yi nɔgɔw bilamaw ka engrais ko a ko kɛn bɛ awɔ i k'a dɔn kɔlɔlɔ ni gɛlɛya belebele zone office du Niger k'a daminɛ awɔ i k'a dɔn ka taa Selege sac de 50 kilos i k'a dɔn k'a fɔ engrais ko la a bɛ daminɛ 8,000 ka taa 9,400 nɔgɔ nin ye fɛn min bɛ ka sɛnɛkɛla caman décourager min bɛ se ka to sɛnɛ yɛrɛ yɛlɛta o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko n'i y'a jateminɛ min ye conseil supérieur de l'agriculture CSA o min kɛra avril kalo tile 12 san 2022 n'a kɛra Kuluba a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra ka maa min don o ye jamana ɲɛmaa ye n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Asimi Goyita Nfuama n'a b'o ko fɔ min ye Asimi ye a donni kama a ye fɛn caman fɔ ka sɛnɛkɛlaw min bɛ se k'a to u bɛ jigin tugu cogo min Asimi y'a jira k'a fɔ wari mugu min bɛ yen n'a kan ka don sɛnɛ yɛrɛ da fɛ a bɛ miliyari 400 ani miliyari 56 a b'o kunkan bɔ o de siratigɛ la san 2022-2023 sira fɛ kɔni a ko n'i y'a jateminɛ miliyari 172 ani fila u bɛ awɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u bɛ sɛnɛ yɛrɛ baara fɛ olu kan k'o bɔ miliyari 200 ni miliyari 3 min ye partenaire financier olu kan ka jamana de kan ka dɔ in bɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ yɛrɛ sira fɛ olu kan ka nin bɔ min ye partenaire kan ka miliyari 70 a n'a kunkan fɛ olu kan k'o bɔ o de siratigɛ la nin wari bɛɛ la miliyari 50 ani miliyari 4 a n'a kunkan fɛ o kan ka taa awɔ i k'a dɔn engrais ni fɛn misɛnnin dɔw bɛ yen u kan ka taa olu la a bɛ donni minɛ i ko bi a ko kɛmɛ kɔrɔlɔ ye dɛ a dun n'i y'a ye awɔ i k'a dɔn min ye 2021 ale sera ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn tɔni 7,000 tɔni 7,000 ani 60,000 Mali sera k'o bɔ kɔɔri la i k'a dɔn k'a fɔ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ta a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ min ye engrais ko in ani sɛnɛkɛlaw k'u bila u ka minɛn kɔnɔ o de kɛra nka min ye sɛnɛkɛfɛn in n'o bɛ engrais ko fɔ minnu dɔw tun bɛ feere 2,000 ani 500 nɔgɔ min donni minɛ ko bi marché noir sanfɛ a bɛ feere 8,000 9,900 ani 400 wa o yɛrɛ problème ye min engrais a ti sɔrɔ min ye cɛ dɔ yɛrɛ bɔra vidéo la ka kuma min bɛ se k'a to ka welewele da kɛ ka ɲɛsin Asimi ma yɛlɛ min bɛ yen n'o bɛ u da nɔgɔ nin ko in ye min ye ni pour que i ka se k'a sɔrɔ engrais yɛrɛ min bɛ yen f'i ka sɔrɔ awɔ i k'a dɔn réseau kɔnɔ dɛ n'i tɛ réseau kɔnɔ n'o i k'a dɔn k'a fɔ engrais yɛrɛ a sɔrɔli o ye baara ye o maa bɛ donni minɛ ko bi Asimi n'u taara awɔ i k'a dɔn Irisi la n'u taara yɔrɔ engrais ko la siga t'a la dɛ dun ka fa sabatili lakana tɛmɛnen kɔ i ka dɔn o fana ye fɛn ba ye dɛ nka 2022 ni 2023 nɔgɔ a sɛnɛko a kuma cayalen don dɛ ala k'a di sababa bɛɛ Fadil filɛ IGREC Dunbiya a ka fasili don u ka bidon bɔli indicateur de renouveau i bonya b'a la Balimɛkɛ ɲɛmaa bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye indicateur du renouveau ne y'ale bila o indicateur du renouveau kelen ne b'ale sama ka gɛrɛ n na mun ye maa mun kumalen don o de ye Musa M Danbele maraminɛ kalanden don a ko k'an ka taa communicati la n'a donna communicati kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye garde nationale musolaka mun ne a sara ye ne ka cɛ di yan dɛ basigi ne kɛ a bɛ yan yan basigi ne kɛ da yan président yan président bi yan dɛ président kun tunna o président yɛrɛ ye min kɛ a tunnen don a bɛ kalo 2 bɔ président yan a bɛ yan
bien ça président bien abana na bien kai allez c'est bien awana bien kai o ko kuma ni abana bismillah akoko munye ni musulaka ni garde national mado nanga mako kapural do ibe na ka ko siga kada amunya amamne chala ko ko de ya afa ninga soroka duru ko odo fiela ka fe mu yira benno be manifin ko kamara ga munye mamne chay bolo ko ni kun taraka da aka sanal meri mo ko no bolo ga munye mamne kai nyama ko ye jiga buto la ka to sanal mu ne bolo o de fenye fe mu na be manifin ko ni ku kamara ga o sobe otrika ba ka fola akoy be na ka ko dimashi no bena mekalo kleshe gima sam bafla ane sam mugo ane fla nyama ibe na ka foko ninka wale ko akala lafia bugo communicate te wa disde bamako ibe na ka foko ma dobe na le to de ko m aidara ko somigara la ka foko amamne muso no de Aisha Bariye ne Aisha Bari kabulal do garna sol kono la nyama ko ayo oningere ni ko okaraba asura ka ferenda balitika singa ka foko mu yeta suma de so mina ko muso Aisha Bari ko aningo ni ko atoro ulam ka fatika baka fola ko ni agelera amedom na kom bifo ka foko agelera ni musulaka isa no be Aisha Bari somo ko fo ni mo kele me ka zule da fambela de fe akoni dio ko de temina kala je ko yera ko asola toji akoni ma fla bela de usishani ko ni ko abeti do bisaba ani doni na ko je fo ka ta faramunya kapurale Aisha Bari ka ni ma ko o mamne muso kundo ko o mi furna fulo aya bela de mbo ka banti tali watire ba ka fola akomi kapurale garde national no be Aisha Bari ko fo ana so mi ka foko ale mamne muso isa no de ay amamne kai no de haydra kai nyama ko malangolo ndo abina fo foka fondo to kutala do ale ko ni ala ni ka foko abisi mo asina mamne munu nyogoje nyama o jubusika boto ko na mamne be se ka bande pali ka ba ka fola ako wati muna ka purali ko ni ayeni ngania ko ni kota nyama ni maka chain fela ko de ka ba ka fola ako mo nye tena temene tena ja temene ka to du mote ni chain ko ni ko atras nyon la wuli ay wuli tasuma yinga somina aye wuli mo se ga muso ka okisi ni mo fana somina nyama olu fana ni chako fole ni ga amina ka blue bullet tali ko ata se pochu na lima saga mo orom simo ni ma wati mna olu ko nana ole ferenda balika ni ngata ni chako ni yemu general meri o konna la ni ngani bufa miso mo se ga ta ka chela kan ko ni ga asigara to kumna wati ga baka fola ako wati muna no sera general mu fe ni ma ibe na ka ko ni chako fole ko korofo wera buka bo adako no korofo mu utef taliga fandelina abe kuma wakati dola abe kila ki yira soso wakati dola ka ba yira ka fo ko ale ko ni ko tasuma de kila ale la ko re kila so be ka ni muso ko fole mfa wakati dola aba yira ka fo ko ale ni ajenyo no ko ni farla nyonga ni ka poso ni di ale male ka no ka afurumso okono ko de kala ni sobi na ma ya ka fo ko akoy mo tabola sana meri ma ko ni ko sika blata ngoy mu sika sika o ka bolga ambe blame tribunal ma ko boloka ni ma yani procès era che sana meri ira konna lai ya duna sanwa aduna duwa mama ke ala ka do gamu ye atara atuna hausa tere gendarmerie kono subhanallah Patrick baga fola ako ga tabi che ko fola ko atuna munye procureur munno be communicatif quoi aye sebe ko ni ka awole ako ibe ferran dabali bala deleke le kele ne bi bolo ni che ko fola amana ke wo ko no fere ke ikena na aye wasi ko ni na fola amon me dom na ko bi bolo masika da che ko fola nga ga munye soma ko ni usigala no ko soba munye sebe jagitela afo no ya so ko ani che ko fola ku te jafana ko ni tisaka fami poshla chebo au bolo ko ka tunu so na pour ça donc ni ma ko ye fanya ku sika famille ka fani fle ana sama ka bo indicateur duro no ale kono mo nye Musa M Damele foram ne kala ne do man ma ga nyama ibunya obala no ngun kana ne do amase ala kalila dugu bi janna yi del may ka fugula boy kuna abinya do Alexi Kalambiri mambe mara sebe mo sebe minna ngwa ma ko mali e tribu Alexi Kalambiri ko angata awai kadro hospital sura hospital bimbe na be wule ko hospital du mali ndo minya awai kadro jabi minumbe ulu de kuma nu yere awai kadro amase maka kuma amase maka alakali minyi hospital du mali be wuli ka jom mina hospital du mali ndo service médico minumbe shegi de ba kono unité service unité wulumla ni service minumbe no e deme awai kadro oni e be wule ko aide au diagnostic e kadro ka fo o fana fla o be akono akoni service nuna minyi hospital du mali ni e jetemene ke ba e ka fo ndo be na be wule ko pédiatrie awai kadro o minni mo wulile do anofe kana soro pédiatrie ndu mami mba kuna no ya
awikado professeur ye no be burama kane na bo ko fo no ma do mi adone do ka dona kari wa ka para e mi nya akembe tamashe de nya fandani nani befe dal du mari mawbu disugo shini ni nge inde no be burama kane ko fo dembo sumo be bi disugo shini ni nge akodi kama mi nya obdal du mali awikado amido ni ko be kene ya yere sirafe obdal du mali awikado abeka sana yere minge odugule te mashira hadi ni jugu sundai lo fla o jenya ala kama ko te ko abibuli yere nyebula no minye o kado ni watira ba nungo nana agence nationale d'évaluation des hôpitaux no be ane ko fo ali e bulika joke hospital di mali o kado kasana yele akasana yele ko o seven dia bi wati jambo minye o kado bi na fo mado de be jabi mi vle na ba ka bo hospital di mali la do bi fe ka shuru ka beche ka fliji no holati o ti ba fo ko bara te ka ke jambo te ma mi be pédiatrie kuna no ye professeur Burama Kane akodi strategala minye Burama Kane sere o chama be minu ngumana awikado kanyeshi ni jeima no ba be kana ke burujai abe kana ke dogari ado be nu nyena ato akafo ka awikado bo ma du kulola akodi kama minye professeur yi maga ke professeur le oldum di bulu ibu kala ndo ka kala kana yi ka fo e ka ke misali juguye ka nyeshi de zuma mo ko ni fe mi na ka gele ko nga di jei abila man pédiatrie awikado ukuma chama be no me ka fo ma jango te ka jira ka fo tal du mali ko pédiatrie ko couloir de la mort kado ka fo minye dimi ka umbala juwa ka umbana bala so te min be talike o minye awikado norme international min be bi OMS yere ya sigi o tal di mali bi awikado mali kono ka disu goshi sabu ni je temeke 2021 service yi awikado kemejo mami mborena inina atite awikado sheginka o te ngo ka boy minye 2020 o fana tabe kemejo ngara atite awikado 10,8% ako 2022 mi flani service pédiatrie ma kemedu ani bikono do ani nani ikaro ka fo urude kumbe ayoro ina apikado ka fo mami numbe ko kemedu ni bikono do ni nani biduru ni nani ala ni kam masaya konnana bana do be awikado luko ni kera so buye o manu nun ko do fa ko president mi flani no be Burama Kane ko fo ako ni ka wuli ka jona ka chesere ko dali ngonna fonni akera maye minna ko mandiye non da ti barake elma taka barake elma ti mo bisibila kanye ndo ni mami yu wada iye dugu akambo ako ni jey service mi flani awikado demiseni mi numbe no demiseni so mawi du do yere chama mbabe bi du yeseri anyu mange abana ngeshi awikado Burama Kane ka barka ko mana minye service ma do ka wuli afo kibe dugu akambo elma ka kuma su do ta ka nyeshama ka ko du de ko ni aje temene hotel du mali yere awikado service do mi awikado chake da yoro chama mbe akuna asigira singa san 2000 awikado disi mami nye awikado utali nyere awikado akurubo kari oye Amadou Toumani Touré no ye atete akere septembre golo kiri mwa ali saba san 2010 akara yere nyena o ha do ngumbe de sikatana ngumbe ko Amadou kamuyi awo chera kwana Amadou ka mawai hanko ni on ya Amadou de ya tala de anyena on do akera on Amadou ka muyi ay nyeni ka ay nyeni no mi ni ngo bela dile ako mali ni shin an ni nyanja tere di nyoma o di ko ni wulula awai kado ni veina ko di kama mi ni 31 décembre 2020 hôpital du Mali awai kado ka fo limi ngumba kono abe awai kado li ke maflani biduru ani nani abo o di stratégie la li nu glande do chumi abe nyafora no mi awekaro ni ngoy ngoni be tabulo minga abina fo abina jugo ani mirna jugo o tila mawde ko ni wulile do kani papali ndabo yalsa kasika no ko che ka keni ma ko fele nunga sabu awekado be wulika joni chesiri mina o bela de dole do o ma bi don me ko bi tal du Mali yani basiki ni fonga awekado na jamana ngonna na ko ko sego anu dongo bela de leke dango te apejatili bi be talike professeur Burama Kane bi be talike ko na ka jamana bisa be di jugo shina batir fle awo alesi kalambi aka fasiri do nya ko sema mono sema min nangwa mako Mali turbine ko ka bilo boli e bunya bala wal maganya ma bonya asiba koro jaranye alternance ne ba alesa maka kerena muye Yusuf Sisugu ka akumara ako damoson la kanyesi munye bilan de la transition ne ma be ale ka foko munye jere je kulu yere be ka nyan so de ako munye Mali maîtrise ale ye munye ONG belebele doy ko kata fa munye César fana kan o fana ye munye ONG belebele ne ma kibe na ka fo mata do nu flala majo ne
bika tiɲɛ kɔni ko o fɔ parce que b'a fɔla a ko mun ye fondation Friedrich Herbert Stiglitz n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye mars kalo tile 13 ka n'a bila avril kalo tile 4 na san 2022 ale ye mission dɔ wuli mission mun n'o ka baara ɲɛsinnen don enquête ma kabinidenw kɔni k'u ɲininka transition kɔni ko a taabolo ko a bɛ cogo di ni a k'u ka sɛgɛsɛgɛli la u y'a jira k'a fɔ ko mun ye maliden k'o sigi 10 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye 9 ko bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko mun ye transition ko a taabolo ko a ka ɲi kosɛbɛ a tɛ kaba ka fɔ la o waati kelen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye centre d'étude stratégique pour l'Afrique n'an k'a ma ko CESA ale fana ye jɛrɛjɛkulu ye ani bɛɛ lajɛlen ye américain ka jɛrɛjɛkulu ye ni jɛkulu mun filɛ nin n'an k'a ma ko CESA ale ni Pentagon u ka surun kosɛbɛ olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ko kabini sɔrɔsi ninnu kɔni nana fanga la ɲɛma ye k'i bɛna ye k'a fɔ ko ɲɛta ko o kisɛ kelen ko o ma ye a kɔnɔna o la a tɛ kaba ka fɔ la a ko n'i ye nin jɛrɛjɛkulu fila ka kɔrɔfɔ ninnu jateminɛ k'a lajɛ i b'i yɛrɛ ɲininka i t'a dɔn ninnu fila la jɔn de kɔni ko o bɛ ka tiɲɛ kɔni ko o fɔ a tɛ kaba ka fɔ la a ko waati mun na sa ko mun ye mali mɛtiri ye ale kɔni y'a ka kunnafoni ni k'o bɔ ko bin titari n'a y'a jira k'a fɔ ko mun ye n'i ye maliden sigi maa 10 o 9 bɛɛ lajɛlen kɔni ko o dalen don mun ye transition fanga in kɔni ko o la a tɛ kaba ka fɔ la a ko a dɔnni kama k'i bɛna ye k'a fɔ ko ɲininkali kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara mun ye bamakɔ kɔnɔna la malidenw kɔni t'a dɔn k'u b'a kɛ cogo di o sabu kɛ mun ye mali mɛtiri fana ye ale fɔlen filɛ ka nin kunnafoni mun ni k'a di ta ne ma ko majɛ caman ko o b'a a lajɛ o sabu kɛ ko kunnafoni dɔw bɛ yen ni min farati a dili la hali n'o y'a sɔrɔ i ye ONG ye o jateminɛw b'a jira o la k'a fɔ ko maa minnu bɛ fanga la ko ɲɛmakiinw bɛ ka baara kɔni ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko mun ye mali mɛtiri ye k'a k'i farati o la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que b'a ka fɔ la a ko jamana kɔfɛ ka bɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CESA ye o fana ye jɛrɛjɛkulu ye i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na centre d'étude stratégique pour l'Afrique olu fana y'a jira k'a fɔ ko transition in k'a bɛ dɔɔnin min kama ko sɔrɔsi ninnu kɔni na bila fanga la ni ma ko ɲɛta kisɛ kelen ko o ma ye ko hali n'o y'a sɔrɔ ko mun ye opération de grande envergure n'o bɛ armée kofɔ ko olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan mun ye Bamanju k'u dafi cogo min na ko nka ko siga kɔni tɛ fɛn mun na ko mun ye lakana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko ni donna kiiri bunakun kan ɲɛma ko ani ka taa fara fɛn caman kan i bɛna ye k'a fɔ ko majɛ caman de bɛ yen ko démocratie yɛrɛ ko o bɔfira mun ye transition fanga o waati la nka fana a bɔra mun ye CESA maaw a bɔra olu ka kunnafoni de la parce que b'a ka fɔ la mun ye Yusuf Sogo ye a ko nin ye jɛrɛjɛkulu fila ye ɲɛma n'u ka kɔrɔfɔ kɔni jateminɛ k'a lajɛ malidenw yɛrɛ bɛ k'u hakili k'a siɲɛ i t'a dɔn nin jɛrɛjɛkulu fila in na maa min kɔni ko o ta ye tiɲɛ de ka fɛn min kɔni jɛlen don mun ye mali mɛtiri ye n'ale kɔni ye jɛrɛjɛkulu fana ye américain ka jɛrɛjɛkulu don ale kɔni ye kɔrɔfɔ mun fɔ maliden ko n'i y'a sigi maa 10 ko 9 ko bɛ transition fɛ ne ma ko ni kunnafoni ninnu a k'i farati a la o sabu kɛ ni min farati a la maa caman bɛna fɔ ko mun ye i ka nin ONG ko ani maa minnu bɛ fanga la nin waati in na k'u bɛ ka baara kɔni ni ka a sɛbɛkɔrɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a fɛn min kɔni jɛlen don n'u ye kunnafoni ni ka a sɛnsɛn ni jɛrɛjɛkulu fila bɛɛ lajɛlen CESA fo ka taa fara mun ye mali mɛtiri kan ne ma n'u ye kunnafoni ni ka a sɛnsɛn u bɛ kɛ sababu ye ni ka malidenw ni ka sensibilisation ninnu ka na kunnafoni jɛlen o bɛ se ka di malidenw bɛ se ka faamuya kɔni k'o sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye l'alternance ale kɔnɔna la Yusuf Sogo ale sɛbɛnnikɛla ye Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ awa i k'a dɔn ka ɲɔgɔn sama in dabila ka bɛn kelen ma min bɛ se k'a to jamana bɛ lafiya minnu bɛ transition fɛ ani minnu tɛ transition fɛ kɔnɔdimi tɛ o nɔgɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ bɛ jamana in tacogo la o kumana sa min ɲɛ awa i k'a dɔn nin fana ye fasiri ye fasiri min n'an bɛ dabaliban ko fɔ a ye n'an ka don dabaliban kɔnɔ Gawusu bɛ fan dɔ in fɛ an bɛ awa i k'a dɔn sugu sɛgɛrɛ nka yan'u cɛ dabaliban kumanin bɛ min kan nin cɛ in a ko a bɛ taa mission de la sibi nɔgɔ a laban a ka sibitaga o kɛra awa i k'a dɔn jardin du cinquantenaire muso yɛrɛ o taara minɛ o ye dɛ o tɛ furumuso ta yɔrɔ ye sa ani muso wɛrɛ kun don o t'a ta yɔrɔ ye o o t'i ta yɔrɔ ye a ka kɛ kulubalilaka dɔ ye nka sɔɔni n bɛ na nin walawala Gawusu ala n'i ka fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ Bɛ taa kaso de fɛ ka DHL mɔɔw fo n kɔrɔ si Solomanisi k'a fo ka waliɲuman dɔn ka dɔrɔmɛ kun bɛ ta ka foli b'u ye k'an d'o la ka Madu Dunbiya fo Kilu la k'a ni cɛsiri Daba Tunkara an ka foli b'i ye k'i ni cɛsiri journaliste Sedu an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waliɲuman dɔn o bɛ k'a dɔn Segu Suleman Jara n den don karamɔgɔ Tɔgɔma k'a ni cɛsiri nin bɛɛ ye kunnafonidilabaw ye jamana in kɔnɔna na minnu kan ka fo u ka jamanajɔ a n'u ka o ye k'a dɔn jamana ɲumanya o sira fɛ Murakɛ
surumana kunga furi bai no minye aweka do Musa jara mbale ka fasire mbabo se ngono sebe minnu kwa mako dabali ba Musa yire do ke Musa bi bokati katika ubefu Musa jara to wala aka choroba bi be kati abana be wati be banga choroba fu ka ni chesiri ale katikere no minye aweka do ambe furi ale toni la se alfeni maiga ba abe kati ba fara ko amaiga ka ni chesiri mo ba do be kati abe yoro mi kere fo de fo mandi parce que abe kasubu di kere fe o yoro intamashie o mai ne o tamashie mai aina o be ni tamashie chugo mi bala aya ni tamashie ke ni ma fana sira ne ye ne man so ni jelo le betao e je ma dungo national ti tema kasubu ma dala no wala je ma dungo national be tema kasubu ma dala aywa ba ji defo mama anga fuli bi mama trori amba fo abe kati adoni ka dona kari no Musa jara mana da bali bango no koyi ko ni ngoyi da bali bango yi minya o ka do ninje akunya fo muso nyina ko ale be ta bara la sibi nga muso la bankla la kata jeni muso wele mire jardin ko no jardin min be na be wele ko jardin du 50 bomo ko bomo nyari ndo mani be mani ye shima la boli ke note bomo ko ba be me minye bomo ko ako o ka do minye o abi min be wele ko l'infidélité o ko ni fenye femi na nyonye ni no ko so ya ati o ka do mo ni nyanje ble ako di kama wat fendo be ibi sigala nga dundo o ka do ndo ibi mine na ichaka ako nye amewo me murmuru sorula dondo abi da kele kan jagi ako minye akai mécanicien do o ka do alekal lahaliya min geroka ba le bi nyefol ke anyi ako ade ye o ka do to ko nu jate mine de ade ale yi kamalini o ka do sabisa bajati abita ula abi sandurbo nyebora o ka do mami ve ode MSI o ka parce que akebe ka akasebe mais ade obi ame amena nyefo ko MSI ayo de furu ona ke o ka do étudiantier o ka do ano ko furu kon nana alhamdulillah min nyen so ja o ka do ode kumeddu ngonnana o ka do ka fo ade akoni be tableau min gabe jugu ya afo ko tala ni mami yo fo yenga lutia ako de sira tigala MSC awekado ale ko ni fere ni dabali beke ki shimbo kaningo beye ka toyi minya ade akajugujuga na akatabulu jugube ko beye ka toyi nyeshi akafuruma abi no ya soro kuma obi fo awekado sira na uchama mbe binu ngoni na ledo ko ale ka furu awekado ode ka gela ma ni nyefe bela dile ako de kama ni ndo usibili do kalo klimu kwa anikele san 2022 ade awekado ayafa furu so nyela ko do fle ka le wele garagara la telianina ko ale ka ta sibi minya awekado ko mobili ko deni be sibi ko bita glanjola furu so ale ko ni ma problem yo lawo en na zo mo bi soro de la ye ngo musaka bi soro de la en de ko kibita yi ka do ala ka tani ka sibi ala ko no ya bona ka furu so dala gese ako mana minya ventilator minya ade akoni ye awekado akamutota akambo hippodrome ena koso ye kunda awekado jardin ka be jardin ataro manye min be jardin di 50 min mo ko fo ama ko abita sibiri ka bita moto glana mobile glana sibi ye sibi ja sibi ko 50 dardi e boli ba 50 kono e be 50 dardi ro atete min gla kulu jula dar salam oso kelina ye moy ne ye moy e be nodi yende masura re kunyama ekene baka eni teni mo boyde ako cheri bla kata 50 dardi ko awekado ka 4 minutes dama ya ko ni tale minya awekado ba ko Allah tie dinge de do be no awekado ka fo ko anake ko gele wulila udala ko bana do be ona na juguya bana mi flake woro mi o be amdalai awekado abo de ko fo so ko ni ala ni minisa ka chewele ka kadi ka chewele ka ka go chebe sibi mi wule ne sare sengatenar kono o che anake che ka sibibe abu mana sa minyi musoye amanya mingo dinga mana bi juguya na amanya dembe ka furata furake amdalai ni akoni bidde ta taxi la katara no ka ye taxi do subadi ka denta awekado taxi la niki kunda na ye awekado amdalai ka abana nga minyi musoye adabali bayoro bina ke muyi abika ta joro ledo abi che wule che ti telefonda ka to mobile kono minyi sengatenari lignere do be ayi nyafri ka moto do ye minyi awekado tamashe do bala ni mutu min jole vle sikate ni na ni ale fuke ka mutu Allah mutu ti fliu Allah abako no gausu ka mutu ni che fana ma ye bura ka mutu yoro ja adonwa o cha fana tara mutu yoro ma fana ka ku ka gele sade iti ni ka ku ko iti ra ki fana ibta ekene ba mutu ko ta ki ma ki jo
ijo taxi ijo ko alerbo atari ijo moto kuna kala e ko ni ne ga usulo moto ni ade ka sika tabina ni ade ka moto yi o mande mara moto ba bulo ako taxi ma ko akai ko ale cheyira ko kata awai ka do ko ale ni chebita ayi to la sa ka mun saro da bo kana soro minya awai ka do jare sengatiner ko pondo be mi jibi shola du mala ko kerfelan na ya ke mbaka awai ka do mobile mi nyele du mobile min jele do ja ko mi mesibi e ja o ye ko fashi de mi ba bulo senga der ko no e boni famela lai muso de na sa ba chela muso ko kaza chesi na ka muso ka do yoro mi ayi ku ji famela fe ila ki dino o da ki tuwe muso ya wele ka dese aya ki ba ko afruta ani min do ka ma ko kaza abada muso de afode muso dara akwa ni minu o kwa ko kaza ki ba ka wele abada ate ko kuma la e ko kaza ke te ka wele wa ate ko kuma la ko para sa minya o ka do muso o kirna ka bi du ka yoro mi teye ani muso min kundo da yo te ka min o yo kunu ju mine koso nga minya labai muso ako ni masaya siri alama denta o ikaro ni katani de je ko ni taraso a hakila ka fo ko abita muso so ko muso ya ka mina umbeche ni kata adara so muso te so jaja abi bali ka bo mun galama ko muso ayi kleni de ye do so la kata de ni fuake o ma ni de ye kle fula de ke do so la muso jara ko da ban bango na ko ko fe ko minye o ikaro muso ye no ye awa ikaro MSC ko ni ko ale ka furu ko ni ka gelama ale de ale ta siguru koro abana den genele ka ni de tara o ka do aka fuso la ni muso ya ba ka so tabarikala wallahi ni chei jarala ka bara do wallahi kulbal do ala tani do yo ala ti do ala refle ka minge ni billahi ni ala ti to ni ngoko yi ta fa bi fon femina amina ala ko de ko yi abana ala bebe abina ala tani do yo mani fi woni ni mana ke to ga sibi mana ke sengatere ko na ka mobili mana ke kwa fashi akaisa wa jama be nyama ko kube tan mission na wiganu fe ibu tu ma fe de mission wigani ifane ya da be foro isa ko ka foro de kono mission ibla wonna mo ya isiya ko mission mission ko kuma de fora secrétaire ko kuma ni sibi ko kuma ya be mission ko kuma mission ko kuma fiya se ba ta mission la ai akwa bita mobile de glam 29 ko mission yo aw mobile kuma bulu kuruju ai 59 an mission ta ba no ni ye ni secrétaire ni ye kurbaldi la haula sabu kulubali soma de est-ce kala ka ni kadama baba dama ni tatureo ne mo fo ne kulubali voilà mari bana nyama ameta arajo nura fm ye bikono to anani nami murmuru dudu la seli amoka ka bo jela ko ko mani wordana ne ga durusa 76 33 43 03 nema o dabali bankale neba alisa maka gerna munye musa jara ke akumara nema bamako ye duguye dugu munda be dugu don kamana ga ida mudanga de munye musa jara akumara de ayira ka ko munye bamako na akono ko ba me domna ko bi ko munye muru taksin bolaw nyama ko a chama be ko yo vole du de o so mbala ba yira ko ko le uyi mutu tasiriu awo ka chama so mbala de aywa bismillah Patrick maka fala muye Musa Jarai ako ko ni kibala nunu ko ngo Allah siru ma abeni ngana wati jam ko ngo abbo ko so ngana wati bala dire na ko muye ma chama meta dama kashirike kaira ka ko muye muru taxi tiku nunu ku ubega mani fu nunu ku ushe ko muye zo mala ba ko chama ko obu ko na la o sera tigalla ibe na ka ko do la ko ntara kibala ka adu ma de ko muye zo mala ba nunu sa na be muru taxi tiku do ko fo ne ma ku ka bara belendo amido na kombi nu e temisen ko ni chama dole ne ma ku be jati mineke ka sense ka laje semse no ngolo de be laje nu ye warje ma min tegala dro be garo la ngo fosi ka duru do fiala jamana ingilera aujourd'hui c'est notre kabine zeranti ka zera musu jamana ngono ne sirana ka wusu ka zera musu zera jodi zera kelele zera bana ka wusu jodi ibe wusu la kele muno la suga ja suga ja o ko manga balila rebe klika tungu shebo do ezere abusu de ezere musu da be zera de fira bo wusu o ka balila
Jama, ibena eka bakomu ye arabado no bena megalo kleta ane shekima. Munye moto taxi bola nunu. Ko adoye ni kewali na shoye mu ye jikoron para de. Ko jikoron para. Ibena eka bakomu ye demiseni chairman communion krefe. Ko demiseni no be ko oshitise sansaba otite ma sansaba nyona oka. Ko wati munna ube jikoron para konola. Demiseni nunu buga kulenga la. Wati kele kibena eka bakoni moto taxi tigi ko abika beleni ko ni ko ose bakoro ke. Abika demisoni mbolo ko laje. Na ye ko fula laje abenya fula laje. Kwa na ye ka bako demiseni kele mbe warje mbo otegala. Enyama ko nini yenu surabi. Ko mi kile jale. Orani mbe kwa yi pusu ka neshi demisoni ma. Ka ere ke ko abi demisoni nega nega. An nega tiko no kuma wada kono ka ne fo demisoni nyana. Asna ka demiseni nga para sele ko kwa tegala tron. Nyama ka duru do fiela. Abana. Kosobe. Manyana. Patrika baka fula. O fana te manu ko fuka boy. Ake wole do fana ko ni moto taxi tiko nu ya do fana ke. Munye bamako era kona la. Ibe na ka bako amuro taxi tiko nu chama mbe. Munye ni ke wole ko do fana o kede. O kume fuka ma sabada ko moto taxi o sanfela ula. Ko tira ma do ma. Nyama ko muna feranda bale tika nu ga moto fana ninga atrabaso ka bo obolo. O ga ko ala ko mo fe. Nyama ko moto amasika ta otuya kuno. O ga ko ya so moto taxi tiko do. Ube moto den sabada la moto kele o sanfela la. Na fatika baka fola. Munye Musa Jarai. Ako wuli ka joka ka jona. O sabka chano moto taxi bara ko ndo bara munna nali kala sabuye. Na demiseni chama ko mbo munye sula sigila. Aye bara ni ngadi demiseni chama ma. Ebe na ka ko ma chama ma akona la bi. Nyama ko so mala ba wira dogoy. Ma chama ma akona la bi. Nyama ko tega usu wira yero dogoy. Ma chama ma akona la bi. Nyama ko bolo ka te binga wuli abada. Na fone fleni. Ana sama ka bodda bal ba ale kona la. Musa Jara ale sabani gara madu mai ga nyama ibunya ko bara. No Musa Jara ndo do. Musa bi fo ka wali mando. Kwa ni chesiri. Ndo minya awai karo ni mbeda ngari. Na chena na. Bi kuna funu na jom. As balaila. Balaila wa. Awa. Na chena na. L'homme tranquille. L'homme tranquille. Anadar tiki balaila. Anadar. Ana ka chelu. Anadar ko ko ni. As balaila. Ai ka chelu. Awo. Wara da wuro biga na nyama munga jukune. Na ya da do la jen lugudu. Oya bani. Ma fa ko ngania. Mumna ko na ko jukunu. Minya awai kado ibado minye balaira kujani. Balaira ka fusu di nyuma ya. No kuma ka inde minya awai kado hakilina dibi jatemile. Ani kuma ka minumbi keso wiye ka jamana jo. Balaira wallahi faso ingada. Aras balaira malika dai. Faso ingada ide. Aka jamana kadai. Awo yugo ere dugo. Awanga fulin tonne. Obe ka nyesha ma. Ka ni chesiri. Minya awai kado ka fo viwiti tigifu. My favorite. Ale ka viwiti kono otuna sawo. Dari de Paris. Kwa ni chesiri. No minye kanu ba fen de be. Minu nga kan la me amba befo. Anga na nyina segu ko. Segu tungara afana bifu. Be ni hakili na udu. Wati mina segu mina na ima ya be farla nyu anga kekele ya. Dani wo. Balaira wo. Afon fe membe. Abe kera kele. Malikula bisika ke mo hakili na utikele. Na ti nyewuli kumbo. Abada. Do kala kan so babe. Ani minu hakili na uyikele. Ali bi ala ka hakilina o ke tiɲɛ ye ale minnu tɔw ti kelen ye hali bi ala ka n'u bɛɛ sɔn hakilina kelen na a bɛɛ ka kɛ hakilina ɲuman ye min bɛ se k'a to jamana a bɛ avancer min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ lafiya o tuma an bɛ foli lase Mamadu Kɔnɛ ma a k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a fana ka foli bɛ ka se Bala yɛrɛ ma Baba Adama an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ibrahima fɛn kumasoba in kɔnɔ waati ale nani jɔ a ye juma ye o kuma sini min ye aw ye k'a dɔn Tunkarange nɔgɔ o bɛ yen a bɛ sigi 18 heures ka taa se 20 heures ma ni ala ka jɛ ye ka yani awai kado o mana tɛmɛ ntɛnɛndu an bɛna awai kado gafe o bɛ daminɛ ntɛnɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn arajo ye Nura FM ye ka foli lase i na awai kado arama ma k'a ni cɛsiri Yusuf Sisɔgɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase min ye awai kado ba jɛnɛ ma ko ne ko ko a danbele denkurani ba gafu b'a don han tuma an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka gafuri awa yɛrɛ fo a ka salonba in kɔnɔna Sibilen Boti k'a ni cɛsiri ka sugu la kɔni k'a ni wuli ka jɔ awai kado a bɛ wuli ka jɔ min na jango tɛ awai kado Mariyew Mariyew dilanni ko ɲuman yɔrɔbuden Mariyew a n'a ɲɔgɔnna caman Sibilen Boti baarakɛla bɛɛ a bɛɛ bɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman fan dɔ fɛ Gawusu Keyita nɛgɛw tun b'ale de bolo garçon de fer an b'a fo ka waleɲuman dɔn an kana ɲinɛ k'a fɔ ni kalo tile 29 min ye awai kado an ka kamalenni n'o bɛ tali kɛ Abu Safunɛ Jara kan ɔnzɔn mariage deuxième a ko k'ale général de ye ale ka deuxième ya de b'ale ka général k'ale ye général ye o tuma naani bɛ minnu bolo olu ye o ye colonel ye
k'i ye kolimani b'a jasa aw naani bɛ min bolo olu ye olu tɛna kɛ masali ayi olu bɛ kɛ ministère de la défense yɛrɛ de sa ala k'a di sababa bɛɛ dɔ bɛ an b'i fɔ k'i walimadɔn i ni ca Burama Traoré o kuma e tɔgɔ ye Boubacar Traoré Bete ne ye Maimunatu den Gafujɛman ka Madu Mayiga donc ka foli lase an kanuba bɛɛ ma n ye Baba Adama Touré Awa Gido Ibrahima Tunkaraw a bɛ nin bɛɛ fo k'a bɛɛ walimadɔn k'u ni cɛsiri o kuma a k'an bɛn sini barakɛ kɛnɛ kan a kɛtɔ bɛ nin kan